fo Mali kono ale ni Mali ko ka kɛ ni bi tarata ye kalo tile fɔlɔ novembre kalo san 2022 Yusu eni ne ambe studio ikado bamidaw kono ambe groupe de bain fo ni wati na ninga awale nyumando ikado danti foli mina be Bamako ya amba fo badabada foli Yusu ni ye kuna fo ni gafe wati abi sebe fransikala eni ne amba bama yelema ikado nanzara tobuka bamangala wala sa jama fama be se kitafa do chogomina o stratigela ani arajusu mantige bi nyambulo araju benga ni dambe olube kerewane ni watina ambe kado abarakelo foku wale nyumando araju dambe jijeninga ofe jijana ga chido ku fu barabara foli danti foli mina araju yerako si samarala ambe kado benga jangene fo akatimina jana ka wulika jola sanga ani watu bela jilela faso kanu lameba wole sebugula kolo karim amana afurumuso foninga awale nyumando ankadu mbabado muma na mesanga ani watu bela jilela abuguni kunga lameba ku foku wale nyumando viena ka chedo ambe foli la suma badabada foli danti foli mina amma nyina nga muso banyuma ko bafanda demfara bola do anaka chokoroba ka foli be ambulo ni watina Yusu amta maraka kungo ka fe radio dakabe abarakela ku fo ku wale nyumondo dana FM kinyiba bujalo na ka chedo ku fo badabada foli danti foli mina nambura ya amita ikado ka fo silenge nani ku FM abarakela ku fo ku wale nyumondo Mamadou Dumya na ka chedo amu fo badabada foli danti foli mina mi ye ka do ka fo nyawleni ka fe ambe passer ka fo ninga awale nyumondo Naro FM moizina afurmuso amu fo ku wale nyumondo Arjula FM abe ka do mamtu kofo amale amba fo ka wale nyumondo ko flacha ka fe ni wati na badabada foli danti e foli mina o Yusumi arju islamigi kolokani beledugu ambe ka do barakala belajele fo ku wale nyumondo Jonga ga FM abingile mani kufo ambu barakela ufoku wale nyumondo Domba FM ambe karanga ufu amanyina ikado ka fo karanga belajile ko ka folini toninta kanyesu mo sanga ani watu belajile la zumana keita anabara nyo belajile minye kado genye kala mebo fana ka fe MC aleni kado aka directeur ambu fo ni wati na sanguta mamu mbe kado forola anube ka sumaula du ambu foku wale nyumondo badabada fuli kado danti e foli mina Yusu radio 1 to mia amba barakela belajile fo aba FM yuwaru ka foli ni toninta kanyesi abarakela belajile ma radio Royal Missini barakela fo ku wale nyumando danti e foli mina Njiba FM kati faraje ka barakela belajile fo Nema FM kasaro ambe kado Drissa Traoré ka fo ka wale nyumando ana baranyo belajile kado danti foli mina radio watini nyana garadugu Ibrahima Diallo ambe afo akatimina jana ka wuli kajola ka ganaduka belajile fo atola ni wati na 88.5 ambe kado ka fo MC La Joie ka fo ninga awale nyumondo arajo mamilon sigaso arajo mamilon kebila arajo mamilon tamani arajo mamilon ikado kulukoro ka barakala belajile fo ningu wale nyumondo tisa FM kono belebele dalembe ni wati na amba fo ikado ka fo mimbi talike belebele rela no promoteur bay ka fo bekay kone ka na baranyo belajile fo ningu wale nyumondo e badabada fuli ikado endanti fuli mina Zoom Africa Bamako ya ambe ikado Alex Kona ka chedum belajile fo arajo nyeleni ikado segu ka fe Drissa Dambreni makone ufu katimna janu ka ulika jola chendugu lamebo kareri konnana ambe fuleni taninta kanyesu ubelajile mo danti fulemi na Yusu de dugu warajele ko kurakun Traoré marhaba ne ko groupe ne bayindu mandoro sitala bayini fofana ka fo ninga wale nyumando no te yere mana le me kado soma dayna de no limaniado fendigu to soro konte anjama manyira digitika koni foni safne ga kumwala awo ode ba briye note awo ka fo lesi soro do te abo bismillah la josi ki yere fo ka fleba ni lame ba belajele fo mama be nolubu shwana amba fo ku belajele bismillah anga kuna foni keneka awo ma ka do nga jamana ya alaka basigila na amin ya rabbi alaka jamana ya alaka anson ma ke alai amin amen minni awkado jamana ya basigi alaka latke malinye amin
mamunum be ka fo awakado malikotu hakilla ambela jele ka malibla ahakilla kabla ansanve ni ya me awakado mali abedi wala jasi aw wala sa albi malika ke fanga ndaga di nyama ka du dakle fe ka bodakle fe ukonna na awakado minye ne rekoke ne sedna Umar Kita l'enfant de Kita l'enfant de Kita kuruni budofo minye awakado alebe realisation na Fusendaw alebe awakado nego karafela l'enfant de Kifoso ale Kifoso miangado ba min do anindo dara bengedo ande sani no bora difula sa minye zeda alebe jamanu ko kumbo kefa ka angolo ci to ate awaketa ka mo bishimla marketing la minye mandaw kata se awa maru tamurama Adamu Gurubne minye direction na anga zakaru fomba marka cendaw kanun wo ningu walenyman don la josa antna blada grina la be na fi na ngota takakene bashitala mantoro chitala koni nugo konyo muso bora konyo bona abora konyo bona bato mangane abeu ni gobita madam bare wala ni gobita ami wele de ami wele amita sugo burti alibika awa were la alivio groupero nouveau hal ni muso gana ni be ka do koka ni sera groupero nouveau la ka furu ko be nyana bo abana angoni mo odi ka do muso gana ma onu mo go ba tolo ben soro so koroma suru jme Adam Tangara kado ni baramne kalande do aleni kado Adama Jara olu fana mena tu bolo da mana na ni alama bashige décembre kalo clé nani desani abe furuke yane vive les mariés la josi kuna funi folo mbadi ma yusuni adi ama mena ni barka e indicateur jiro nouveau ale pumana ni kuma mbe kado da bela jilila b ni kuma abe baro da bela jilila kuma ikado kafo asebe korbola doni mbe ni wati na parce que ba apumana koka igerek dumya yakuba dumya niye alika fasiriye akoni ya jira ka fo ko doko ni mbombe jala o yusu ninga la gusita ka ikado islamedine ninga asegere o yusu kama dogo mashila akoni mbe ikado rezo soso sanfe ningara dabal bangoye ikado burujali ani la gushile ani kuma gbole nko ta ninga ikado alislamedine ko ninkofo aninga o ikado ka fo mangutu chenta ko segere o yusu de bini kuma ngoni fora ni maw ko ninku ya kuma me ko do bombe ninga la gusita ka alislamedine segere maw ko hakle tara jona minye kado Usman Sherif Madan Aidara denge akme maw nyana ko ale de do koy ko ale tede ni ngoni maye areba are toafo kale to ko Mama Dambele akoni mbe ikado TikTok sanve abe Facebook sanve abe ikado la gushili ko nda ninga salami adine ko ni ko segere o yusu ko Qur'ane ko nimbe abolo abika wale uta ko ikado Qur'ane re segere ala ka kuma ka mina kembe ka mawse be korotoro osirike ba ko amanya mingo ministry so mimbe ikado na nyeshimbe dine ko mo ani botoko ni tontiku ka ko la bela jele nyana bolemo ale ko ni ya jira ka fo ko ni ndante menade Dandabaru de ni te dine mina kana la goshi ni koni ndante et puis apmana dine flamunu be malikono no lu sinsine no awo islam dine ani chrétien kay la goshi ta kan mo du muna mo ya afoko muna mo ya bla kuna ko aidra dengedo cheninge fasiri be ade tabanay ko suite à des propos et actes blasphématoires de la part d'un individu pour l'instant non connu mais mal intentionné sur les réseaux sociaux à l'encontre de l'islam et religion de la majorité des Maliens, le ministre des Affaires étrangères, des Affaires religieuses, du culte et de coutumes dénonce une provocation. En tout cas, il ne s'agit pas du fils d'Ousmane Sherif Aidara. Aywa bunama do mumbo to ko don non fasiri sema ba ko ale fana be puma do la mais ni badre yusu fasiri ke ba ko ni puma ni ko ngoni ndala ko amanya mingo anwa jamana fa mawo critique la mawo fuga tasi kado jine ton mo bela jele ko ni wulila ni ko ina ko ni ngara da mantame wale nya fo ministry mimbe no nya simbe jine ko mo ni tonti ku ka ko nyene boli mo anwa jamana kon nana ale re bora Mamadou Kone o ninga hakilina ko ni ndeka jira ka fo ko minye ikado slamo ku
bɛɛ lajɛlen k'i bolo da dusu la a ko min ye diinɛ mun tɔgɔ fɔra bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu la a ko kɔni n da la fɛɛrɛw ni siraw bɛ yen mun sigin bɛ sen kan joona joona walasa a tigilama k'a tigilama kɔni sɛgɛrɛ ko laseli senfɛ k'ale laseli kɔni kɛ o ko da la minisiri bɔra ni nka i k'a dɔn k'a fɔ dusuma kuma fɔ ka ɲɛsin k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ma nin ko in da la maa caman y'i ta fɔ a ko da la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka min ye ka dɔn procureur min filɛ nin ye sigida 4 na ko kiiritigilama kɔni y'a jira k'a fɔ ko mandat d'arrêt nin tigi kama k'o de sigira sen kan a kama international mandat d'arrêt de kɔni fɔra contre l'auteur de cette vidéo k'u kɔni wulen b'a nɔfɛ n'a kɔni yera tigɛ kɔni ka da a kan ko min ka nɔgɔ a yɛrɛ ma o y'i k'a dɔn polisiso min ka sɔrɔ a yɛrɛ la a ka taa yɛrɛ di o yɔrɔ la dɛ Yusu ni jateminɛ ko ŋununu k'a dɔ tun bɛ sen na ko maaw kun yɛrɛ hakili la k'a fɔ min ye Usumani Serifu Madani Ayidara ale denkɛ ko maaw hakili la k'o de don k'o tɛ fiyewu nka ko maa min don k'a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ to a fɔ i ka don ja kɔnɔna na Mama Dambele kani kɛmɛ k'a yɛrɛ ka diinɛ to a fɔ a ka taabolo a kumana o fana kɔni ka Yusu parce que b'a ko procureur général près la cour d'appel de Bamako ale fana laseli dɔ kɛ ka kɛ ni kalo tile 31 octobre kalo san 2022 ale o kɔnɔna na a kɛmɛ ka diɲɛma bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛlen don k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dɛmɛ kɛ ni maa min bɛ nin tigilama yɔrɔ dɔn u ka farafindigilakaw kan u k'a yɔrɔ fɔ i ka dɔn tigɛ ka se ka da a kan ko bari sabula ko sariya tigɛlen dɔ b'a anw ka jamana kɔnɔna na mun y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la article 58 code pénal kɔnɔna na 55 56 min n'o baaraw sigira sen kan san 2019 waati k'o ye nin wale in sɛbɛkɔrɔ kɔni ko fɔ nka min ye Haut Conseil islamique du Mali olu fana ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛ kunungo k'u kɔni tun bɛ k'a jira k'a fɔ ko bɛna bɔli kɛ jumado a ko kɔni ndala an bɛ waati min i n'a fɔ sisan Yusu nin tigilama kɔni de bɔra n'o bɛ Mama Dambele ko fɔ ni nka ka taabolo ko fɔ ko kamiti do ni nka lagosili ta ka silamɛya diinɛ kɔni sɛgɛrɛ an kuntigi kisi nɛma ba ye k'a ye walew fɔ wale min n'a bɛ maa bɔ a dabolo kɔni nka a ye i k'a dɔn lagosili ta ka diinɛ fila sɛgɛrɛ anw ka jamana kɔnɔ silamɛya diinɛ i k'a dɔn ani kerecɛn diinɛ nka wulikajɔ kɛn bɛ an ka jamana faamaw fɛ ko k'a to kiiritigilamaw ka bolo kan olu kɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ni tigɛ dara kan min kan ka kala sariya ye min fɔ ko baaraw bɛna sigi sen kan nka k'an bɛɛ lajɛlen k'an bolo da an dusu la k'an k'an bolo da an dusu la minisiri ko k'an k'an bolo da an dusu la inshallah n bɛ segin a kan an k'an bolo da an dusu la ko siraw jɛlen don min ni ne nin ɲɔgɔnna walew kɛ i ka min kan ka k'i la o siraw fana taamali daminɛla ka ban ni min bɔra la an tɛna sigi k'a lajɛ wa i gɛrɛ Dumuya ani ka taa Nouveau kɔnɔ ni parce que i b'a dɔn ko dɔw don wa ni a ko dɔw daminɛna a ye danga karo la o tigi ka hakiliw sɔrɔ ni kumaw cɛyara k'a cɛya dɔw bɛ kuma dɔw fɔ misiriw ma dɔw bɛ kuma dɔw fɔ ka ko ta ko diinɛ la an bolo bila a bolo tigi ka ɲɔgɔn na gosi sarike ne yɛrɛ tɛ nin kun dɔn n'i tɛ diinɛ min na a to yen i bɛ min na o baara a banna mais ka diinɛ wɛrɛ la gosi ou bien ka mɔgɔ wɛrɛw la gosi kamalenin min ye nin kɛ ale yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ b'aw ka kunkolo tiɲɛnen don hali ni kunkolo tiɲɛnen don ko dɔ bɛ i tɛ nin kɛ a kɔni ko filɛ dɛ a ka kan ni min ye o na da kan minisiri ko hali ni tɛ diinɛ la a ye wale min kɛ a ka bi maa hali ni nin donna mɛnɛmɛnɛ dingɛ la a n'a bɔ ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'an ma ala k'a ɲɛ ka d'an ma lajɔ se an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ Soir de Bamako min ye aw ka dɔn Arabie Saoudite ale ni Emira ani Algérie i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye gɛlɛya bɛ Emira Arab ale ni Algérie olu ni ɲɔgɔn cɛ ni Arabie Saoudite kɛ lajɔ si dɔwɛrɛ tɛ min ye olu kɔni se ka mɛn k'a fɔ ko Algérie kɔni bɛ double jouer la min ye kabini waati min na ni colonels nana an ka jamana ɲɛmaa la Mali ni Iran olu kɔni suruyara ɲɔgɔn na o min filɛ nin sa min ye o ma kɛ Arabie Saoudite ani aw ka dɔn jamana dɔw olu fɛla ko ye min ye aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔ bi Iran jamana ba do jamana min n'a kolo ka girin kosɛbɛ
kosɛbɛ o jamana waati min na min ye anw ka jamana ye a bɛ gɛlɛya kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la kuruta kɛlen kolonɛliw nalen olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye anw ka an ni maa wɛrɛw ka teriya an na a kolo cɛya maa minnu ka d'an ye an bɛ to olu fan fɛ bawo anw ye jamana ye jamana min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni aw k'a dɔn an seko b'an yɛrɛ la o de kɔnɔna na min ye aw k'a dɔn anw ka jamana Riyad ani Abu Dhabi olu kɔni sigalen don kosɛbɛ k'a fɔ awa min ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ arabu jamanaw kan o ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn Iran do ko ye min ye aw k'a dɔn jamana minnu do min ye aw k'a dɔn Mauritanie b'a la Sahara Occidental Maroc Tunisie Libye k'a dɔn k'olu gɛlɛyaba ninnu bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn k'olu bɛ tali kɛ ni jamana in de kan koyi o de kɔnɔna na min ye aw k'a dɔn awa Arabie Saoudite ani arabu jamana dɔw bɛ yen olu kɔni kan bɛ k'u bolo kani ɲɛsin Algérie ma k'o de bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali ni Iran ka jɛɲɔgɔnya o jɛɲɔgɔnya awa kolo bɛ se ka don a la cogo min na waati min na o kɛra min ye Algérie ale kɔni ma fɛn fɔ min ye Algérie ma nkalontigiya Algérie kɔni ma fɛn fɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye Mali ani CEDEAO jamana dɔw bɛ yen olu kɔni bi n'a ka bi gɛlɛyaba b'olu da la dɛ k'a sababu kɛ awa k'a dɔn banbanciya ye o banbanciya k'a kɛra sababu k'a dɔn Sahel jamanaw ni k'olu don awa k'a dɔn sira dɔ fɛ sira min ni tiɲɛni sira don o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mali Algérie ale kɔni aw k'a dɔn tɛgɛ kɔni ɲɛsinnen don ale ma k'a jira k'a fɔ ale de bɛ ka jamana fila ninnu aw k'a dɔn k'olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔsa min ye aw k'a dɔn an ka maa dɔ ye n'o ye aw k'a dɔn Diop ale ye ministre de Ablaye Diop ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale i ka dɔn ni tribune kan min ye aw ka dɔn ni kɛnɛ kan a ye tiɲɛ ɲɛla fɔ ye min ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛ foli lase Iran ma min ye aw k'a dɔn Bamako ni Tehran ka jɛɲɔgɔnya a y'o aw k'a dɔn o ma barama kosɛbɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Iran bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ aw sika kɔni kɛlen don a la k'a fɔ ale kɛn bɛ ka wuli ni sira ye sira min aw k'a dɔn n'o ye nucléaire civil ye o tɛ aw k'a dɔn aw min ye bɔnjugu dɔ ye min ye aw k'a dɔn n'a tiɲɛnen nɔ ka bon kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ kabini san 2015 nin kuma kɔni cayalen don nin ko kɔni cayalen don lajɛ se n'a bɔra sira min fɛ Mali ni Iran ka jɛɲɔgɔnya an n'a tɔ lase jamanadenw ma le pays ale kumanen bɛ an ka taa i ka dɔn Sadio la dɛ n'an taara Sadio la bi société civile k'olu kɛn bɛ ka wele bila i ka dɔn ministre mɔdɛ min ye ka dɔn Kasonge a ka fɛɛrɛw sigi sen nka olu ka marabolo ɲɛmaw monsieur le maire i k'a dɔn ani conseillers ni i k'a dɔn k'a fɔ dangaw k'olu kɔni kɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka na ni mara cɛjugujuguya ye min ye yurugu ye ko ɲɔ ɲɛlen bɛ u fan fɛ hali n'a sɔrɔ wulikajɔ kɔni kɛra i k'a dɔn jɛkuluba in fɛ société civile tɔgɔla ensemble pour la commune de Sadio la o ye jɛkuluba ye mun kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati nin waati in na o kɔni y'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ka monsieur le maire n'o ye Tumani Dambele ye a n'a ka danga Mɔrɔ Makalu Yusu ko ninnu kɔni bɛ wari bolo filala dun o ko kɔni bɛ ka gɛlɛya fasugu bɛɛ lajɛlen kɔni da ni nka maaw kɔni sɛgɛrɛ sigida kɔnɔna na min ye yiriwa sira ye o baaraw tɛ ka sabati fiyewu min ye ŋanamu ye ni wari dunni k'u bɛ k'o baaraw de kɛ ni k'a bila o dufa kɔnɔ k'olu kɔni bɛ wele bila minisiri ma n'o bɛ kiri minisiri ko fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Mamadu Kasonge k'u bɛ wele bila a nɔfɛ a ka wuli k'i jɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen la bari sabula ni Sadio la yɛrɛ ta k'a lajɛ dugu 46 bɔ ɲɔgɔn o y'a komini ye buguda ni 52 bɔ ɲɔgɔn ko min ye k'a dɔn maa damadamani olu ka to ka wari kɔnta ni ka a dun walima fɛɛrɛ mun sigi bɛ sen kan min bɛ tali kɛ yiriwa sira kan ni k'i sen da o ka k'o cɔngɔ yurugu ni mafia min ye mauvaise gestion n'o ye mara cɛjugujugu ye ko baara ko ɲɔ ɲalen bɛ ninnu fan fɛ dɛ o de kama société civile maaw kɔni wulila fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka maa ninnu ni k'u wele bɔgɔ jeninen kan min ye Tumani Dambele o ye maire ye a ka danga Mɔrɔ Makalu u ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka wuli ka se kiiritigilamaw ma a ko da la ninnu bɛ min na n'o ye ŋanamu ni suɲɛni ni i k'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛw ye ni ka bɛɛ lajɛlen da i k'a dɔn maaw ɲɛkɔrɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ miliyɔn sifɔ wari 15 bɔ ɲɔgɔn ko miliyɔn i k'a dɔn 15 bɔ ɲɔgɔn ko ninnu kɔni ye o ci waraku la u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ani i k'a dɔn cakɛda min bɛ yen
no bi wele ko molman olu ye ka do ka fo foroba machine do di meri togola ka di meri mo wala sa dugu ka se ka yiri wa cogo mina ako mi ye monsieur le maire anaka dangaw ko olu koni yo o fere ni nga war koni ci ka do waraku olu ka yoro ika do ni jate mineke yusu ibaye ka fo nunu nga yoro sanu bo yoro koni ndo fero be sigi senga sanga ani watu bela jelela nga mi ye ka do sanu bole akanga ke ika do sharia konnana ko burukina be oni sinwa mumbe ni watina o kembe ka kenede di oluma monsieur le maire aka kembe ika do ka papier du olumo mi na te sharia konnana o kase ku ga dugu koni ka tien foro bi ka tien tukum na bi ka tien o tuko kele de la o de kamo o ye wuli ka jodo ke ninga la seli ke kalo klibi saba ani kele octobre kalo samba fla ani muga ani fla o ka fero nyini ninga wole ble ka do anga jamana famo mo o ka fero sigi singa jona monsieur le maire na ka danga fo ka ta se conseil to mumbe no lu yebe yelembe ni ko ingo dala no be ka wari ngoni ninga ci wara kula yusu fereka ukakonya mo jona wala sa ku wele boje ne koninga ukase ka kiri na soro yedumuni nga ninga ko bela jele la jeninga fese nga kiri chika ke fo chika nyana bo ube ku ka baro ke uyere mote yusu oni ko mina keme ku ka jereje kulu toro ko sobe sajula kaw olu de fana wule meni wati na mi monsieur le maire ani ka do ka fo aka conseil o ku ka wuli ka jota ko lu sekere jona ube ka wale minge a ko lu felate de ye jate mineke moro makalu million binane ani kelembo nyongo o yusu ko minye eshinwa ka lasigide mimbe ko koni ya jira ka fo lute barala ku fede o ko war diro o mo ka se ka bara ko ninge o ko lute bara fo ku fe ku koni ya awar de di o moro makaru ikado ko fana o ci warakula ame wati mne na fo sisa o ko kasabido fana be ko tunungo puma be se fa wari ikado million konontom o keme konontom bo nyongo fambe domina na fo sisa date ka do opmala o de kamo ko ni wulembe ni wati na monsieur le maire na ka danga ko nofe Mamadou Kasonge no yi ka do ministry na nye simbe kiri koma aka fero sigi singa jona wala sa mi nye ka do sajola kaw olube ka kuleni mi ni wati no okule ka se kala me kono te ko yiri wa se klende ngele a ko te ka ke oluka yoro ni wati na de ala ni monsieur le maire na ka danga ko ni fe kona ama bomina ko lu jigi sem ala la ningi jigi ke ika do ka fa Mamadou Kasonge aka fero sigi singa jona walma ere ka wuli ka ta ko la je ko bi chugumina kaseki nyeda ako bela jedeka walma no make mi ye meru ka do wati kon bana pepe o kana ni franja mawe mu se ka baraka uluka yorola kono te ko luka isigida yirwa ako golabe ka do ala ambe wati mna ina fosisi abana ho ni fasiri ay mi bo le pe kono Mamadou Jara aleka fasiri do Mamadou Jara ni aleka fasiri bla mi ye anga jamana la josi ibaye ka fo mi ye avocado ministre mi be no ministre de l'économie et des finances ale ko ne wulika joke no alfuseni sanu ye ki kunda avocado risi jamana kan la josi avocado mi ye nyerela ni kunti dore anga jamana avocado ni jati mineke ibaye ka fo anga jamana mi ye ani nye jamana bela jele gele babuka gele mi no bitalike ikado awami ye Ukraine ale ne risi uluka manga mimbe lasi akembe ka gele ado tajiko dabaloko la yosfo ka ta se gazu ma ananyu anachama ode konna nasa mi ye avocado ni tama mi vlene ni anga soro ministry oyake mi no obeke irisila mi ye avocado risila ajabala ba mimbe no ye moskuye ikado awami ye anga sugu obsika soro ke tugo mina sugu la yosi avocado minye nyere la fero bisika ke tugo mina ni on ni rishi jengo manyoga min ba ni nyanje absika ke sababu ya amma tugo mina sababu juma amma tugo mina ode konna na avocado delegation minye utalenza minye ukambini de l'agriculture no sanem ministry minye avocado no boray centre russe pour le commerce extérieur a ikado aw minye uno fana mana ni ofuma konana febi mbor kono lazi oti dore minye amseka fonzoro tuko mina no engrais no taji ani avocado minye mburbidlani febi lajosi ikado awano farnunye lazi ode konana sa minye irishu oluka ministry bimbe no nyesino no sene konyama no Dimitri Patrushev
ale ko ya jira ka fo awa minye tinyere la bengango ni temena mi irisila ani farafin jamana ndi do ni nyanje mi bato awakado minye baloye ni oye awakado dadu muni fanye otoni ba keme duro o konnata awakado ninga nyechi farafin jamana ma awakado sete munu nye o de konnan nasa minye awakado kuma na taji koka ali ani irisila ni nyanje am zaka taji soro tuko minan no yala no borai am zaka gazi soro tuko minan no yala ma temeka boy ani awakado minye amwa kurangoye babse ka dola tuko mina wala sa awakado anase anyere koro Ministre Alfusene Sano ikado akani la tamai ko anake tamai tamami awakado ni jamana ereka soro bala ni jamana ka no bala wani jamana ereka awakado toka jedo be ikado ulu bela jele na ke soro fenyi upma mi awakado nyera la a minye mamimbe no ministre Dimitri Patrasheva ale ko ni ya jira ka foni ala sonama minye awakado male olu na koke anga jamana awa mimba to amsika balo soro amsika taji soro wa amsika awa minye kurangoye minye amsika lakana soro la aywa akwana upma ministry Alfusene Sano alere aka niso jaira ka folila se irisi jamana amanyama ka folila se awakado minye irichu bela jelema uka girebu palani fakui Mahamanu Touré nyale ka fasriye anya bo ikado Nouvelle Horizon no afuga girebu palani fa uka fa ko inuma fa abike barayamul Yusu abana Yusu mi kado le soir de Bamako ale pmana akombe kado apolisuka ma nyema ale mabalka wuli baraw sigi singawa o Yusu kunungo ningata polisu laje kerengene ne nyala mumbe sra benchemo katu laje be bara mina o niye jate mineke minye inspecteur en chef et du commandant en chef du groupement de la sécurité routière le DG de la police nunum belaje de farla nyonga onuka chedo par nyon do ningati nyeda chedo nga mumbe bara la srabaka ka laje yalma min foro yebe ka barako usrafe wa fasilike ba ko ka foro ka baraka ni mi bara nyedo ka ikado ya mareo batu ka shareo batu fe fora ikado ningo baro sigi singa inspecteur général Suleiman Traoré ale la dilikami ne hakina mumfo Yusu katari nyeda ka nasro abika walya anyemo ayi kado wele fle akanaka kanyasi anga keleke chedo mo kerengenya na fintikila ka mumbe no polsila kawye Yusu ukase ku haklitu yere la sanga ne watu bela jelela u blaku ye femi adama dun lakanali anu bulumene bela jele u baro be se ka sigi singa chugo mina oni do jate mineke anwa jamana kono be a ko sraba ka bi ma dun sanga ne watu bela jelela o polsu mumbe no lu be sraba la kle ninga taka sigi no ya mawye atari nyeda olude ka ninga bara tabulu kono bela jelela je ko o ka ko onye kle damana mani ministry mimbe no nyesimbe ekado sécurité comme aleni protection civile le journal de brigade Daoud Ali Mohamedine o fana yekado minengon takade aka chero mo mu no lube sra benche ka Yusu abe ekado polsila ka ko ko type agree o Yusu mi metaraka di polsila ka mo ani ekado groupement de la sécurité routière do fana taraka di olumo bela jelebe se ka baraka chukumna buyeni karama kono na wala sa ku senkala ya ko zabe e bara retable nyumana o koni ye jate mineke bibina amga jamana kono a mi ka do ka fosra kasara Yusu ka be madun kuma chama abana o tita chesiri ko o tita nyefoli ko na wulika joko ni mbesanga ani watu bela jelela ako mobili mundira ni mobili den sababu nyongo pon sababu jere dala mobili ne bena blay ikado lakana sira koninga o sira ka sira koni ma ke sanga ani wati wala saka ko latilia abena bla o mine konin konnana o faseke ba ko ni duba ereta kalaje ko sango ta nyinanta o Yusu sira ka sira ka e mahaga minto a Yusu ma ba saba keme saba bi woro ani fla bonyongo min tora ikado ka fostra accident abana
san tɛmɛnenw ta a Yusu ko ɲinan ta i k'a dɔn ni jateminɛ kɛ o ta ka jugu ni san tɛmɛnenw ta ye dɛ fɛɛrɛw de kan ka sigi sen ka san ani waatiw bɛɛ lajɛlen la an ka hakili to i k'a dɔn an yɛrɛ la ka boli dɔɔni i k'a dɔn a kɛra kata ni ye o i ka dɔn Jakarta tigi o hali nɛgɛsotigiw ka taa dɔɔni a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o ye an yɛrɛ dama la kisilen ni ka an lakana ne m'a f'i ye ko Bamakɔ yan ko bolimafɛn i ka dɔn fɛn dama de e b'a boli min fana bɛ ka ɲɛsin ma min bɛ ɲɛfɛ i b'o ta boli min b'i kɔfɛ i b'o fana ta boli i b'olu bɛɛ de ta boli f'i k'i hakili t'u yɛrɛ la ka taa dɔɔni furancɛ min fana kan ka bila i ni ɲɛmaa cɛ f'i fana k'o jateminɛ nka dɔw kɔni bɛ yen ale ni kabako don olu ta ye kunfɛta min ye ka dɔn ka fɔ polisiw ma ɲɛmaa ye ale kɔni taara ɲɛ da a ka cɛdenw kan ka jijali kuma f'u ye ale b'u ka dɔ fara cɛsiri kan ni ne ka ɲi ka to ka bali ka taa bɔ i ka baarakɛyɔrɔ la an m'a fɔ minisiri fana ye min ɲɛsin bɛ sirabaka ko ma dɛ siraw bɛ ka dilan u k'a boli ka taa don yɔrɔw la an yɛrɛ ta bilama kabako don terimisi i tɛ se ka ba sara fɛ bi u tɛ ji foyi k'a kan ji min bɛ k'a kan ji fitinin don a tɛ labɔli kɛ a bɛ fɔ ko baara kana di siniwaw ma ko k'a di maliyɛnw ma tiɲɛ don mais norme ye min ye u k'o respecté u ka ji kɛ yɔrɔ kan n'u m'a kɛ a bi sɔgɔsɔgɔnijɛ ni an bɛɛ tɛ ne yɛrɛ kuma cogo la wa mura ni sɔgɔsɔgɔ de kɛn bɛ k'an ka sigidalama bɛɛ minɛ bi lajɔsi ala ni ninnu sababu bisimila an bɛ taa sugu la an ka taa sugu la min ye groupe commerce Ablaye Mayiga a n'a furumuso madame Mayiga Mariamu Jalo pharmacie Proverti la min ye an ka cɛkɔrɔba a bɛ ɲa k'a fɔ fo y'a fɔ Kayiba Jabate min ye k'a ka dugawu k'an ye kuma sedina an ka taa sugu la e ko cogo di sa an ka Jɛnɛba Sek nka n'i ma bebe fɔ ala ka balo i bɛ bebe de fɔ i ka dɔnkili la walasa an ka to k'a snape lajɔsi Baba Sala Sise ala ka balo an ye min ye kɔrɔnfɛnmɔgɔw ka n'i ma jarabi ko f'i ka se an ni ma de k'an dusukun la kuma n'i m'o kɛ an ti nisɔndiya an bɛ sɔrɔ ka snap kɛ n'o ye sa TikTok sanfɛ lajɔsi min ye ala ka an jarabi ala ka an kisi fasa an jarabi ba a bɛ maa bali suna la lajɔsi min ye Mali tribune an n'ale ta ale fana kuma bɛ bi dɛ min ye Yusu Bacili n'ale chambre de commerce et d'industrie de Mali ale y'o maa ɲɛmaa ye lajɔsi ko tɛgɛrɛ kan ka fɔ nin jɛ in ye dɛ lajɔsi aw ka dɔn fɛn min kun bɛ yen n'o ye aw ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o nafolo dɔ kun bɛ yen ni mobili kelen o mobili kelen olu tun b'o sara aw ka dɔn 20 ani kɔdɔn dɔ nka bi min ye ala ni chambre de commerce et d'industrie de Mali Yusu Bacili ale ka wuli ka jɔ aw ka dɔn an bɛ 4000 dɔrɔn de sara o b'a jira k'a fɔ 25 ani 5 o binna o saa kɔnɔ lasi o bɛ se ka min don anw ka jamana jigiɲɛba kɔnɔ n'o ye trésor public ye o bɛ ti jɔ miliyari 10 na lasi aw ka dɔn o bɛ bila an ka wagande kɔnɔ yanni o ka taa janga walaki la se lasi Yusu Bacili chambre de commerce et d'industrie de Mali ni aw ka dɔn min ye conseil malien de chargeur a ma ɲɛma ba kisima sila e ka dɔn awa min ye ani Yusu Traoré n'o ye awa dɔn Bani Yusu ye awa ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la conseil malien de transporteur routier CMTR lasi awa ka dɔn min ye Yusu Bacili ani ninnu bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn fɛ min ye waati min na u taara ɲɔgɔn fɛ u y'a ko batterie min ye awa ka dɔn taxi sur service n'o ye TS ye lasi ani ka dɔn ani frais d'escorte min ye brigade min n'o bɛ sara o ye lasi aw ka dɔn ani Senegal douaniers lasi aw ka dɔn a n'olu ka maa ɲɛma olu ye ɲɔgɔn ye camion TS o tun bɛ 15 la lasi i ka dɔn aw min nu bɛ fara o kan o ye 14 ye lajɔsi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la négociation u y'o sama o ni ɲɔgɔn cɛ min ye kuma ɲɔgɔnya sama o ni ɲɔgɔn cɛ Yusu Bacili a bɔra ni prebu ye ni ka tila ka bɔ ni aw ka dɔn hakilinaw ye hakilina min b'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn 29 dɔ i ka dɔn o kɔni tɛ sariya kɔnɔ wa min ye anw ye o bu ka gɛlɛn anw ma baw min ye a bi tali kɛ anw ka dadumunifɛn kan a bi gɛlɛyaba lase olu ma min ye a y'u a kuman'u fɛ k'u lafaamuya min ye aw ka dɔn Yusu Bacili ye
lajosi ningera Senegal fa bala kalo tile muga ni shege ba flani muga ani fla lasi awkado minyi nyera la mami mbe no obe Senegal douane olu noro blay ikado Boubacar Mbaye directeur régional de Dakar port de port lajosi président de chambre consulaire du Mali Youssou Bachili ikado hanaka délégation minye utara ukmane mi entreprise sénégalaise mimbe no amasiye Fusenu Sumono ikado awa minye akara numbela jele nyana minye akado wati mina ambargo wulile ka banga o Yusuf Bachili kele ale sogodo ni gata Dakar minye anga station ma munumbe ikado juru kumiti jo milliard chamana ikado gala anga jago kela chamana munumuta binanta kofe kana o minye ala ni Yusuf Bachili ka wuliga jo lasi akado ko o nafulo bina o juru ko unyana bora obina yobinga boy ka Bachili bismillah lajosi mi awakado uni mamunu yenywanye ninga nkoy battery ikado awa Dubai port bola port war DPWB bolere transport logistique ani awakado SACS ani Tom Mark lajosi marski awakado unolu bela jele ya battery lasi awakado minye kemejo bishe ginde binakoi minye awa corridor Bamako Dakar lajosi awakado minye nyera la anga jamana dion olup miseka asiraka minye awakado nafulo bota kungacha nga koni na kafie bodai alani awasham de commerce et d'industrie amanyema Yusuf Bachili wode konana ali ambargo wati Yusuf Bachili ay wuliga jo sugu bela jeleke ale de karaso boy kaddo aw mi anga energy di Mali mi aw kaddo walasa ale biseka gazwal soro tugami wasoro aw kaddo embargo dashwale no embargo banga mi aw kaddo akaraso wi mi aw kaddo kanani litri o million nani walasa am seka courant soro tugo bina lajozi mi aw kaddo ode konnan na sa mi Yusuf Bachili kwa tale yoro ina mi chambre de commerce et d'industrie de Mali akay wulika jo cha mangere wulika jo konana mi awo wati mina ikado coronavirus be do temana kaboy lazi ado ambargo nale kana fara geleaka no rishini ikrene ale kon mo wulika jola wala sa jamana dew olup sika awa sani fere ani dad mo du fe ko lu soro no gala ko kadanye ko jugu wanini ngera lasi avocado milliard tamim blanga trésor kono ala ni avocado chambre de commerce et d'industrie du Mali ona ka délégation ga wulika jo ko milliard tane do de o milliard tan sani fere konana lasi avocado kana no babo o kadanye wa jamana dum misani ngen no yala kaswa ke nimbare baranyana ala kamuna ja amin ni Abdurrahman Diko ne ka fasire anya bo Mali tribune ngono Yusu indicateur jiro nouveau ale pumana fana beleko mena kiya dumana ba gongaso ayusu ko gele abe nunu ka bide minye sira ko gele ana be mauka abe nunu ka sanwo san chocho kalo kana blaika do utu kalo la minye sigida ma nunu bekado a commune rurale de Dondugu ko fo ale ni nangola nunumbe ikado joila marala olu kon me weni wimba de fo do warete olu kabul ma fon biteme ba ko ni sanve baki sababula nga minye ni sikida fly a ko gwele adombala ikado nyinande basabula bagi ninyi ikado akle mugani ndoni ale ko ni chene do taka seki ka gwele kosobe ma obe weni wimba de ko na amanya mingo keme ka woli fle anga jamana famo mo ka fere sigi singa juna wala sa ikado ka fo bagin ko imese ka nyanabo walima ayusu ka se ka pogla ni me ke so bi ta ka se gi binno ya chugumina nya fo ngo minyi ka do bagin ko nchana ni ya aklimu gani ndoni minyi babulo mimbe na ve soro koro ko fo ani fana che ikado klubina ni gulum vlae sikida ma ko me ka wole fli jamana famo belaji lemo ako minyi ta ka se gi wala sa ka no ya fana ni bele ko che a ko gole abe bide ko minyi ka do joila mara konnana nungo ni ngembe ikado ko bulo flada
ukun ni nga wele ko ni bla anga jamana famo mo ka fero sigi singa jona jona o bagi mi no be ka do munu salo ke ka ta ka sigi no ya ka do mawu mi metalike mo litugula ani fere famo mi ta ni nga sigi o ko de ko ni chene men wati na o mi nye merla ka yo olu bela jele mana ko ni ajira ka fo ni ngole ya ko ni me uka ambe wati mi na fo sisa nga mi nga no olu yere ko ni mo bagi koi o na manya ka fo abi chen son wosa o fere kwa sigi singa mi nye ka do pongwe o ka se ka nyina bo ni pongo nyina bo ro bi ke so bi olu bi se ka laafia chugo mina ko te ka utoni chugo ngoni na a ma be ni chugo ni kele inde do ka ko ni ma tika dawdala mi nye jamana fama nunu kembe ka wole bla obela jelemo sigida ma yema fenfe be ka do ni marabulo nun ko onna olu ko ni ya jira ka fo ko femi ni furai o yi fana ni bele ko sira mena ni ka do kiya dumana bani gongaso fo i ka do ponkele ni ka jo o mi na ka nga jo ka do soro koro wala sata ka sigi be se ka no ya chugo mina mi mi ga sabu ka dugu nunu ko ni bla nyona bunya ni karama konna na ataka sigi be se ka no ya chugo mina o kuno te ko ni kuma ko ni kumfora kabini sam bafla anita nuru wati ibe DPG don déclaration de politique générale o ko wati o min fora aku kunye ni ndo akoko ni ndala nga fambe wati mina ina fo sisa nunu ngoni njo meka akoko ni laje o uteka ikado kunzoro ala fambe wati mina ina fo sisa o bagini kele mimbe cheka puma dunia me ko olala wora go chani ngara ba olala okoro ko cheni ngoni ngere o olu ko nimbe ka kulo de ke bi akono te ko mobili chama mbadi jombe taka sigin tse ka ke ble ni tara isigi nimbe gbole ya o mamu me ba fando inve o olu fana ka taka sigin me gbole ya kosobe ka dum mege chugudi o jamana famo ka wole fluma jona o ka se ka fero sigi singa wala saka ni kunye bela jile ka ngena bo o yusu nambore koro wari finitigi binani ani woro ko kuma abbe ka do marti bin ngome dobe bulo dobe bismillah lajosi mi akado alibi angon na sebenta le pays là aussi le pays ale maneno mi akado tinyere la anga ministre so mimbe na nyema be akado brema kamena bolo là aussi akado ayema mi sugandi le directeur national de domaine là aussi akado mi tinyere la e bay ka fo wulika jode kera mi akado fasiri do konugo ya jira konugo ka fo ko milliard bi na ngele ko do kunyine no nga okuma lasi avocado milliard binani kele o mi avocado ko de kunzoro la lasi avocado tinyara la ko lu kuma filila de lasi avocado milliard binani kele ne kunyine neno nga mi avocado ni ma ko falenye no avocado abla dikoye lasi ale wulika joke ka barake min bato milliard binani kele mbi soro nga mi nya ka barako nanna ka lasi avocado atari jo fo milliard binani shegi lasi ikado kalo sabakono ni jati mineke mi avocado direction national de domaine ni avocado nyere la ni awadwan boray ni impôt boray douane boray ulu beke joro sabana mi mbe sorola do anga jamana jignya kono wode ko nanna sa mi avocado milliard binani an ni kele an ni million kemenani binani shegi ana kungamve wode kunyini nedu mi avocado ni ma kofale no directeur national de domaine di Mali lasi aleni avocado wulika joke ana barke nyon avocado ka billiard binani shegi ani million kemenani ani awasabana kungamve lasi ode konna nasa minye avocado chesiri lasi ka nafa ga bungo sebe aka wulika jona ka chesiri no ye avocado ablai dikoye lasi avocado ko de ni sababu ya anaka chakela belejele wati mina avocado ni kuna foni boraka bi minye ministry min be no nye sinendo avocado anga soko lasi ananga dugulo ko ma lasi o ministry avocado brema kamena lasi ale koniye avocado minye tanni ale moto jurula de ay tanni ta avocado kanima ko fale ka segere aka wulika jo anaka bara lasi anambi chesiri mina minye avocado jamana de belejele
b'a dɔn jamana ɲɛmaaw b'a dɔn o kuma ale kɔni bɛ a jira la hali bi aw ka dɔn Maliko an bɛɛ lajɛlen ka ko don Maliko an ka Mali bila sanfɛ i ma fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ i n'o tɔnɔ de sɔrɔ lasi aw ka dɔn kɛmɛjɔ k'u sera ka aw ka dɔn 117 117% k'u sera k'o waleya o kɔrɔ k'u tɛmɛna kan o kɔrɔ ko baara ɲana i ka dɔn ni baara ɲana ani tan ni ka kan min ye ministre a ka ministre n'o ye Kamina i ka dɔn o yɛrɛ tan ni ta k'a sɛgɛrɛ min ye a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a fɔ awa min ye hali bi min ye u ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi gɛlɛya min bɛ aw ka dɔn anw ka jamana kɔnɔ o gɛlɛya a bɛ se ka talo ka bɔ yen cogo min na nin sɛbɛn min ye aw ka dɔn BA ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko 20 mars Mali Tribune Yusu ale kuma na a ko min ye Korowari finitigi 46 kunkanko kibaruya a ko nin ye ko kura ye a ko la dɛ parce que b'a ko duwakun dɛmɛlen a ko anw ka jamana faamaw ye sɛbɛn fara dɔ bɔ o sɛbɛn ɲini k'a ci ka dɔn Korowarikaw ma olu de kan ka tɔ bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya walasa nin ko in ka se ka ban cogo min na parce que b'a ko taama min sigira sen ka octobre kalo camancɛ la n'a kɛra ka dɔn fɔ ɲasin bɛ fɛ ale min ye ka dɔn Togo e ka dɔn jamana ɲɛmaa ye ale fana de ye an cɛla kuma fɔba ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan finitigi 46 kow kɔnɔna o falikɛ b'a ko k'u kɔni bɛ fɛ ka ko in kɔni ka a ladilan ladilan cogo cɛ ɲinina k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ko n'o tɛ gɛlɛya kɔni bɛ bɛ hali n'a ma fɔ maa ye Bamakɔ ni ka dɔn Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ finitigi 46 ale bi olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ nin ye i ka dɔn a kalo 4 ye parce que b'a ko o minɛlen don k'o datugu a ko min ye kibaruya min kɔni sɔrɔ la k'an ka jamana faamaw k'a bɛ i n'a fɔ u ye sɛbɛn fara dɔ kɔni ni ka o kɔni ci Korowarikaw ma ko gindo la sɛbɛn kɔni don fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔlen bɛ a kɔnɔ ko walasa min ye mercenaire ko kuma min bɛ sen na mercenaire 46 min minɛlen don k'o kunkanko kibaruya kɔni ko datugu hali n'a sɔrɔ Abidjankaw ko ce sont des soldats de la paix an ko mercenaires don Korowarikaw ko soldats de la paix don Yusu a ko min kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen da ka bi o ti dɔwɛrɛ ko nin ye a ko min jira n'a gindolama don ni sɛbɛn kɔni don ko yalima ko mun b'a kɔnɔ n'a t'o dɔn la question qui se trouve sur les lèvres est de savoir que contient ce document top secret abana top secret do wa top secret do gunna ko taw fasirike ba ko ako min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye a sɛbɛn fara kɔni jira i ka dɔn an ka jamana faamaw de y'a ci Korowarikaw ma olu ka se k'a fɛsɛ ni ka sɛbɛn tɔ sɛbɛntiya a ko ɲɛnabɔli tɔ a k'a b'u bolo dɛ k'a kɔni maa tigɛ a da o da la nin ko in kɔni a juru kɔni cɔrilen don ko sɛbɛn kɔni k'olu ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko sɛbɛn fara kɔni jira gindola sɛbɛn don min cɛra Korowarikaw ma olu de kan ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen jalatigɛ o kan ka sigi k'a lajɛ ni min bɔra rɔ k'an laban na ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko kan lajɛ si aw ka dɔn yanni an ka awa min y'a datugu sa min ye duwakun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ Nara u ye maa dɔ tɛgɛ d'a kɔ min ye Yɔrɔ Sibi ale ye dɔgɔtɔrɔ ye a bɛ Tebi o ni aw ka dɔn san aw ka dɔn o bɛ ti jɔ kilo 5 la min ye Yɔrɔ Sibi k'ale kɔni ko tunna ni ambulance ye min ye aw ka dɔn ambulance min bɛ n'o bɛ Tebi dɔgɔtɔrɔso ko fɔ o de kɔnɔna na sa min ye waati min na a tunna duguma bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ye ɲinini kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw bonyanen min ye anw ka maa ɲɛmaaw Olomasiri Tabaw olu kɔni ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen ye awa Yɔrɔ Sibi ye a tun bɛ to ta yarisi dɔ kɔnɔ aw ka dɔn waati min na olu y'a minɛ o tora yarisi kɔnɔ sa ka kɛ kɛ san a taara ye fo Nara a bɛ to ta yarisi dɔ kɔnɔ a tunna ni ambulance de o ko gɛlɛyara sa dɛ o waati min na a minɛna min ye maa caman bɛ yen olu kɔni ko k'olu sigalen don k'a fɔ ni maa kofɔlen n'a ni awa banbanjiw tɛ ɲɔgɔn fɛ ni a tɛ ka taa gundo don olu ma yalima a n'olu bɛ environ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye maa caman kɔni bɛ olu y'o ta fɔ nka min ye aw ka dɔn maa minnu y'a naga lajɛ o ye aw ka dɔn commandant ni DGTIA waraba i ka dɔn awa ni donna nataw la
ni ma ko fɔlen yɔrɔ sibi ko n'a bila kana Bamakɔ a k'i ɲɛfɔ o ka d'an ye awɔ ka kunu ni maaw ka ambulance yɔrɔ n'a taamo o feere maa ninnu ma ka yari sini sa sanni nara u tɛ hali ka bɔ Segu marabolo fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kulukɔrɔ marabolo tɛ mais Narakara yɛrɛ ta ye sa Narakara yɛrɛ est-ce que Narakara région ya Narakara yɛrɛ ta ye dɛ Yusu nin bɛ dan sigi ka dɔ bi kibaruw la an man kanu